Salam alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Juste un petit direct. Après la victoire de la France face à l'Angleterre, bon ben puisque je ne supportais ni l'une ni l'autre des deux équipes, des deux pays, mon choix étant porté sur le premier match sur le Maroc, bien que les journalistes marocains m'ont déçu de par leur narratif. Bon ben le sport ayant été la seule équipe africaine à aller aux demi-finales, sans tenir compte des propos qui n'engagent que ceux qui les utilisent, je félicite le Maroc et tout le peuple marocain qui jubile en ce moment cette grande victoire, n'est-ce pas, face au Portugal de Cristiano Ronaldo. Alors, ceci dit, je vais essayer avec vous de décortiquer ensemble un tout petit peu, décortiquer un tout petit peu l'actualité. Évidemment que après mon intervention par rapport à Cheikh Tiami Aïdara, beaucoup certainement se disaient que je n'allais pas pouvoir faire un direct, c'était vrai. Mais il y a deux éléments qui m'ont poussé à sortir. Le premier élément, c'est les propos de la première ministre française et puis la ministre des Affaires étrangères qui est, enfin, je crois qui est à Abidjan ou qui est certainement rentrée, je ne sais pas si elle est toujours là. Et puis, heureux de coïncidence, on a vu, oh là là, le Niger, mais on va décortiquer ensemble, Allah Sonama, on va décortiquer ensemble ce que l'actualité nous réserve. Amna Isaïka, et Allah, ça fait rire vraiment. Je vous assure, ça fait beaucoup rire. Fait nobe nayo la mais, on va rien on est où là? Allez partageons que, atna mere amina goshili de ke jona quoi. Amina goshili ke jona. Amina goshili ke jona. Kado blau place là. Ama fait ka Francis bla a place là. Bon là ka kuma do fo, kuma mte kuma fotaye. Donc amen name. Prenez le temps d'écouter, savourer la musique. Je vais juste voir un petit peu. Marama fait Agnès Simbolema. Il a passé la kalima konondobo, Tese Simbolina. Marama fait Tese Simbolina. Il a passé la kalima konondobo, Tese Simbolina. Monso chama tate mokela, Omo marafe nedi. Il a passé la kalima konondobo, Tese Simbolina. Na policia te mokela, Omo marafe nedi. Il a passé la kalima konondobo, Tese Simbolina. Koma chama te mokela, Omo marafe nedi. Il a passé la kalima konondobo. Merci Amaïsa Konefo. On y va là, ni muso toro chena bider. Ni muso ni sugu bebe kakadaka. Dorama sugu bebe kadaka. Ka koro da ko aya yira ko asimi be chien kono
aya yira ka ba Assimi fait aba yira ko Assimi ka bara tagabolo kañ ko non seulement Assimi be Mali fait mais Assimi a tagabolo ba yira ka be farafina bɛɛ de fɛ farafina ka bɔ jɔnya kɔnɔ tubabu ka jɔnya kɔnɔ an ka se ka an jɔ an yɛrɛ ye ka ko k'an yɛrɛ ye an ɲɛ b'a la fɛn dɔ bɛ yen bi n ye fɛn dɔ de ye o ye n dabali ban fɔlɔ e yala Ghana an bɛna daminɛ ni Ghana ye fɔlɔ Ghana bi an bɛ bi min na Ghana mun n'an tun b'a yira ko Ghana ye exemple ye an tun b'a yira ko Ghana tagabolo ka ɲi mais depuis Ghana ye sen don Alassane Dramane Ouattara senkɔrɔ depuis Ghana président a y'i ɲɛ cɛ ka bɔ tiɲɛ la ka nkalon kɛ a tagabolo ye ka nkalon kɛ a tagasira ye fɛn dɔw bɛ yen a faamuyali ka gɛlɛn dɔw ma fɛn dɔw bɛ yen u tɛ sɔn a ma fɛn dɔw bɛ yen dɔw b'u ban ka da la mais John n'i bɛ tiɲɛ kɔnɔ n'i bɛ Ala mɔgɔ dali dala kan na o excusez-moi un peu u sɔnna o u ma sɔn ni e b'a dɔn k'i bɛ tiɲɛ kɔnɔ t'i ka tiɲɛ la Ala b'i ka baara kɛ k'a sɔrɔ hali m'i bolo den kelen kɔrɔta Ghana filɛ nin ye bi donne-moi une seconde je suis un peu fatigué un peu là. Alors donc, Ghana B, la situation financière du Ghana est critique. À défaut d'un prêt rapide et conditionné du FMI, le défaut de paiement sera difficilement évitable pour le pays au moment où les réserves en devises sont sous le seuil du niveau d'alerte. Ghana, où il y a fin de quai, ni ye juruta ka juruta an bɛ kuma dɔ de la o de y'a to an b'a ɲini Assimi fɛ an ni sini ni maliyɛnw ko transition kɔfɛ ko Assimi ka to fanga la Assimi k'i présenter ka kɛ candidat ye fɛn kelen bɛ yen an bɛn'o fɔ ko gɛlɛya Assimi ma n bɛ mɔgɔ fɛ n y'i kanu mais ka ban ka tiɲɛ fɔ i t'o tigilamɔgɔ fɛ i y'o tigilamɔgɔ jugu de ye jurubata jamana ka jurubata a cɛ man ɲi jamana ka jurubata i b'a kɛ condition kelen dɔrɔn de la ni i ka jamana tagabolo ka ɲi an ka Amérique lajɛ Amérique juru bɛ Amérique la a tɛ jamana bɛɛ la mais mɔgɔ bɛ ɲinɛ yɔrɔ min kɔ société min bɛ Amérique entreprise min bɛ Amérique a tɛ jamana bɛɛ la dɛ donc an ni Amérique juru ta fo ka taa kan kɛ tan moyen bɛ Amérique bolo k'u sara moyen jumɛn bɛ Ghana bolo bi ka cacao feere ni sanu feere ni café feere bɔ a la moyen jumɛn de bɛ yen le Ghana n'est pas un pays industrialisé donc u ye juru ta ka taa se degré dɔ la sisan Ghana dɛsɛra u tɛ se ka juru sara tuguni Keita bɛ nin kuma de la n ko Ivoirien a ye sabali ne t'aw jugu ye bilahi aw jugu bɛ yɔrɔ wɛrɛ mais n'a y'a nɔrɔ ne la ko ne y'aw jugu ye salam fatiya aw tɛ se ka foyi den kelen kɛ ne la ni Ala yɛrɛ ma jɔ ni min ye ni Ala yɛrɛ min ma bɛn Ala ma mais min mun fɔ aw n'a y'a tulo datugu aw n'a y'a ɲɛ datugu mɔgɔ bɛ sɔrɔ aw kɛrɛfɛ ka aw ɲɔmɔdi k'a fɔ cɛ nin ye kuma min fɔ a bɛ ka kasi dɛ jurubata i bɛ juru ta condition kelen de la n'i ye juru ta i kan k'a sara fɛn jumɛn bɛ e bolo k'a yira ko ni juru donna e la e bɛ se k'a sara jamana kan k'i yɛrɛ ɲininka o de la u bɛɛ wulila problème filɛ Ghana da la bi problème filɛ Ghana da la bi a problème bɛ ka Côte d'Ivoire guetter Côte d'Ivoire ye juru min ta hali Ghana ma tilancɛ ta Côte d'Ivoire aujourd'hui on a près de 25 000 milliards le Ghana n'a pas ça mais Ghana dɛsɛra ka juru sara ni entreprise tɛ yen ka wari la tourner ni entreprise tɛ yen ka wari la don État kun e bɛ ka juru min ta i b'a sara ni mun de cacao feere wa
Depuis il y a fait que cacao fait le problème d'amener là, on a tout fait Burkina président. Ado, Mkolangolo do Willa Kamburuja. Aïe, j'en ai dit d'onimi. Donc, on a fait. Mon madame, ni Burkina premier ministre, n'a pas ko kalama doni. Ni avocat, ani me munu radio so la bobo jula so, ani Ouagadougou. Ani me fait un homme politique là, on te qu'elle est. Bon Burkina premier ministre, mangini Traoré Kefe, CIT, ngaga kumani Burkina premier ministre a te fait donc. Bi, ala manga tient bangea, ya bangela. Ako ni kolva ni Ghana be cacao ferré, doni bi se kata ola, kamena sanga di Burkina. Initiative d'Accra. Go tu es un rêveur, il te faut y calme, il te fait donc. Bi, Ghana moun desela ka Jerusalem. Ghana moun bengini a fleni de, ne ka fente. Voilà ça écrit, c'est clair et net. La situation financière du Ghana est critique. Jamana mbe dese kaka Jerusalem, o jamana de bina kakao na café ferré ka wardo bola ko de Burkina ma. Moni chetra Burkina ferré dom na tera Ghana. N'a te fait donc Burkina premier ministre a te fait kalama ni Keita Kumala abse ka fo antifé abse ka fo ika commandanye abse ka fo icheka jugu abse ka fo yere fo mais faut ka ta d'abord atna men ko Keita kumam fo ko adaluate ou bien adaluate na bomi tientala afleni warte Ghana bolo Ghana bina se kaka kakao jumane ferré Koka initiative d'Accra, comme mo ba flamme tunganga di Burkina ma ka terrorisme kere a warmi na bomi Keita kumana ko avec Keita kele fula Keita ka tienfle warbe bomi donc finalement ou ba donc kube premier ministre a te fin donc dans le monde do aka ya fama de aka doka matin ou ba ndeke ka foku sona mais talenge fo bina mude fo ou bina fo ko Union européenne ka wardi a Union européenne ya ou ba sengeli ka folo warte France bolo warte Allemagne bolo warte Angleterre bolo Amérique continentale John Bina initiative d'Accra financier anyen fo angate menini Malien Francis Gauchy da fo Francis nyene minina mais sona nganda mra o yorola afola ko Mali willa politicien Koro Kama Assimi c'est un dictateur ou de fois là ko Assimi dictateur de Assimi te Karim fait John Afo Tiema Hubert Koulibaly John Afo Boubou Sissé John Afo les politiciens cadres de 1991 oui Afo oui comment soukou befo même ayem wile ayo fene la mele Alpha Condé, ex-président de la Guinée, et Karim Keita, fils de l'ex-président du Mali, Ibrahim Baka Keita, ont été sévèrement sanctionnés par le gouvernement américain, qui a annoncé la nouvelle ce vendredi 9 décembre dans un communiqué publié par le département du Trésor. Condé et Keita sont sanctionnés pour détournement de deniers publics. Ah, ni Malika Kumalia, ni Malika Kumalia, ni Djanga Kumalia, Amerika Kumalia. Nya vongone Keita tina fera transition ka galon ko yelma ko ke tien mais ni galon tala ko segere ni bola dalua kalama mi bo kan jo kan tafo ala barkala ndunka makambe la me bi afleni tege dala Karim ka ama mine folore mais ayira la ko Karim e zone ayira la ko Karim e war détourner Karim ni jone tumala Karim ni Boubou Sissé de tumala Karim ni John de Toumala, Karim ni Tiema Hubert Koulibaly de Toumala. Abtafora ko Karim war détourner ko nous kelengeli na tokote fo. John tu es ministre de la Défense. John tu es premier ministre. Boubou Sissé, Tiema Hubert Koulibaly. Tega betata Karim ka yoro duma ko tega te dauluga. Nous de fo. Donc Assimi alabika quelle est la coule. Ni américain aurait qu'à papier de lourdes sanctions contre des régimes peu fréquentables
Ce 9 décembre, dans un communiqué par le courrier du soir.com, le département du Trésor américain a prononcé de lourdes sanctions contre des régimes ou dirigeants politiques soupçonnés de corruption. Parmi eux figure Alpha Condé, l'ancien président de la Guinée, évincé par un coup d'État en septembre 2021. Mabane, à tomber. Le gouvernement américain accuse Condé et son armée d'avoir réprimé dans le sang des membres de l'opposition qui protestaient contre un troisième mandat. Mamadi Doumbia, ce n'est pas tout. Le département du Trésor américain accuse également l'ancien dictateur guinéen d'avoir donné l'ordre à des ministres de créer une unité de police dont l'unique mission consistait à traquer les opposants. Oui, Alpha Condé. Mais Alpha Condé, Moka Yerema. Un idole de Benal. Un idole de Benal. Amenali. Après encore toi, Ouattara Torteane. Mais quoi Ouattara Torte n'a pas donné la way galoé. Ouattara Torte fort. Alors, on va continuer comme toi là. Ce qui a plus bon, compte tenu des dérives totalitaires du régime de Condé, le gouvernement américain a donc décidé de saisir des biens sur le sol américain qui appartient à l'ancien président guinéen. Il faut préciser que Condé n'est pas la seule personnalité africaine visée par des sanctions. Karim Keïta, fils de l'ex-président Ibrahim Baka Keïta, a été cité dans le communiqué. Donc, Américain ko Karim Keïta est wari choué ka dogodien fan ou fan ou beta worobe ku tegedaka. Américain ya irako Karim Keïta ko zone do ay war détourné. Karim Keïta keleman war détourné. Karim Keïta ni don de Toumala. Karim Keïta ni don de Toumala ni Hubert Tcheman Koulibaly. Ani Bou Sissé. Moi le don de ton forêt à tomber. Donc ayira aula on te boit ka kuma fula. Nambola ka kuma fefe fort. Ni masaba betla ka nga tien bangi a beni mao ikun odedo ama bay ma ikungo antna galona mogola. Alors donc oye Karim Keïta ni Condé tay bita e wala wala tellement de do. OK, c'est en français. Mais Sonny Francis aïe tu es là, attendez, donne-moi une seconde. Voilà. Alors donc on continuer. Mon langue le chama betabi. Na obe fin no agora dada tu suno tasma be da obe gambi. Donc no bolay. Amena munela me. Amena muna me Francis premier ministre. C'est Fako de Kumabesina. Niger est projet de loi doit voter qu'a foku sona c'est Fabina Yelma Toro Yelmali Minake Niger ko ka sonama et peuple du Niger Bazoum Began ka jamana ferere peuple du Niger nabis nogola peuple du Niger ay wuli ka boss nogola peuple du Niger ay wuli ka boss nogola. Donc le premier ministre du Burkina, Anyanta Fouame Sigaka. Il a. Donc, Amanta Foka Sigaka. Il y a Niger président. Oui, testé de l'Ardo, Niger assemblée là. Oui, fin de l'Ardo, Niger assemblée là. Qu'a fait courant là-bas, qu'a charia courant là-bas, Moumaïra. Ko Niger désormais Niger sona ko ka sefa to yelema ka ken ekoe ka bena Niger ma a jala Nigeri mais on be kuma na dongo do ko sefa amay anga jamano ma Niger présent bola ko sefa ka Niger ma bon amado mo be Niger bi parce que ni débat do suivi Niger nya yengo Niger mo be fin kalama mais ou ka premier ministre ma boka kuma drongede ou ka premier ministre France premier ministre bola kayira ne ma mun famia warim te dun au ka jamana la warim ire atseka échanger au ka jamana la warim ire au débat de la CFA comment France moun date en war je avec ma famille kanyede comment France au début boka CFA ka CFA ko kele que il tient sur là hey anya nyere nyinga
ou bien quand quelqu'un mourit kama. Francicain mec à Sefako Kotako Siri à Tchela. Et abo kemuna. Parce qu'à mes bibimna ni Sefat la Francila billahi tallah elezi. Oui Francico noyani. Donc Francicain a fait un bébé de quai. Sefa kanat laola. Sinon mon frère mon kanga Sefako kuma ke on de do. On débat do. On de ka war de do. Français ou te sefa do au ka warite. Au tiesru kun ni kodo ta jukoro. Au koko au tochena. Mais ne mam famia. Ne mam famia. Ne flenita. Mo langolo fo ba benaka kuma langolo fo. Una rote ne bugen. Ne commentaire mu maindro ma nyinga administrateur fe ou bien ne re ni mi se dro membolo ke dro ko baniga boy. Nenga administrateur usmela ne bugen aboy. Parce que on rote yai, on n'a pas d'engelité ne kan, on n'a pas d'engelité auka. Donc ka ou genga boy ko ou bani ani ko bloqué a tora d'engelité mo shika. Amba te dongo do me obena, ou mana bo chien keme kana o chien keme ambu bani. Ou mana na chien bakele, a chien bakele ambu bani, ou te sege on te sege. On a fait do. On a here de benna. On a here muye ambe nyongo son kibaria duma muna. Ne mungo ko kibara te ben oma yanti na roy. Ni nana ibi dada tugu ni kumana dro ambi genga boy. O ka no ni fembe, sefa ko beteni. Franci au koko sefa ka here be ondeka. Anafa be ondeka. Ondeka war de do. Mais on me kan plaigner. Ne anafa te auka. Na here tauka. Ni auka sorotala. Na auka dunta tala. Franci muna out seka au seta ka au bolota ka au data ka au tlota ka au nyeta ka bosse fakola. C'est ça Macron kumala Macron desela passé muna Macron desela passé. Macron tara Amérique. Atara munyina Amérique américain yuba ou maçon. Américain yuba ou coutiso. Macron tara fait nyina machiso. Mais contrairement Chine président atara Arabie Saoudite atara fait nyini. A bolani contrat muyaba dado. Un contrat de plus de 28 non à ça 28 milliards d'euros. Ayo contrat mun soro kadaka société uma. Joe Biden tara 0 francs. Macron tara 0 francs. Mais Chine tara parce que ou pas donc. Ou ka herbe Chine ko Chine ka herbe. Mais Sefa am ganga Sefa ko keleke on ta kede. Francis de Wula qui chesri Sefa ko kelera. La première ministre de la France dans son argumentaire a rappelé la réforme de 2020. Celle-ci selon elle limite l'emprise de la France sur limite français la mécanique. Limite. Mais au Corée mouillé, quoi dit Francis Simbala? Limite au Corée mouillé. Au Corée, ni dabe fen, ni dabe ne ka kumala, ma fait ikuma choro ikasala. Donc, kumabe kumala ito fo. Donc, tu limites tes propos. Mais non, on t'a fait qui ida de inga kumala. Au Corée que ida taka boala ti nyesra la. Mais à quoi? Qu'on réforme qu'elle ça limite mais au corps mouillé qu'on albi dobé au corps mouillé français tu sais qu'à nyanga sefa ko au corps mouillé français tu sais qu'à nyine encore au corps mouillé ni anga sefa que la français la dongo do français au don français be buguri king au don français be buguri do au comment faut les famille ka galère. Donc à quoi selon la ministre française la première ministre l'emprise de la France sur la dite monnaie. Le rôle de la France en zone union économique et monétaire ouest-africaine se limite désormais à celui de stricte garantie financière. Ne ma ko deng asa ma ko dengelbe France la kanga garantie ko. Garantie ni avec John Nege. Garantie ni ateke fulaw. Munu beya. Ma nyina fait aita banki la capitale Juruta. Fin flabé banki bino nyina fait. Il faut apporter un aval. Un aval, le corps est il peut être moyen ou bien société doit être job. Il a garanti là. Ça c'est un aval. Ou bien il peut être terrain, il peut être doué, ou bien il peut être fait valèrement de couple comme garantie. Donc il peut garantir bla.
o garantie o de be e ka wari ibina wari juruta abika wari juru aba couvrir quoi. Ça dit ni million gelita ibita ne garantie mais million gele garantie de do al ni trani garantie ni ki mako be million gelina ne ka garantie valeur e million gele ou ba fon 50 million gele dima ame wa bishi gumbe wa bi wolma de dima donc e ka garantie million kelembe mais juru me de e la wa bishi de juru be de e la donc ni wa bishi de la wa binan betoy mais nous avons garanti million de garantie wa bishi bangi bo de dema donc olu koko olu ba foko garanti donc au crolé anga sanu munube utadi parce que nanga sanu dina dongo do wallahi billahi ado frasibe o do mana ke dongo do frasibe bugori kinyo do anga sanu mbuka bangira o de ato frasibe 5e position la dora kone mako frasibe jigina 7e na anga wari mbuka bangila parce que jamana ko nafolo tigiya jienga jati minela sanu hakem bibolo abe dongo de la o de ato twabu ko ma fin famia sanu bebo Mali Burkina ani Ghana akabo hakilima mais au sanu comment se fait-il que on bet tonnage par an et puis on est dernier on est pauvre akabo don hakilima donc ni banki bina jam c'est ce que j'ai dit mon ami qui a commentaire il n'a pas babala qui t'a eu de fort avali tu vas avec un aval ou bien tu vas avec une garantie c'est tout voilà oui banki t'a dit alors donc c'est la même chose au lieu qu'on coupe on a wari garantie donc on a wari garantie et moune ambetani sanu de kaduma sanu jumans anga sanu a barka de kabo anga sanu nafa ba de bala anga sanu joroba de bala au niveau de l'économie internationale. Francis Dioro la diakono américain nous devise nous commencer là ka jatemine ke sanu ba be jonne bolo ou ba damne Amérique là quand diga ah non Francis ben position là parce que ni sanu hake de Francis bolo mate foko France ko frafonga sanu blanide abe foko Francis ka sanu donc anga sanu o de blala anga wari ngoro ko ke garantie mais a wari faut ta en bon nord la wari nasika foi dengele ni wari faut ta dugukolo meleke tangue nama boni système ko faut ta dugukolo meleke billahi taala antike fenye ni wali garantie ni abe ato angato en nord la angato jonya kono angato Francis saboya kono antise ka bon nord la antita nye antita kon na gana doni dron ou be juru fitini di ka étage kele jo ka pont kele jo ka sra fladra abe fo ko kuma bana on est développé mais olu refait aka la djege investissement kelo fait aka jamana la djege mais ça même muna Francis ba fait jagoya quand on a wari garantie que on non Nigeria yo de fort. C'est vrai je suis pas d'accord avec le président du Nigeria mais au de fort là. On de fort. On dit non. Europe marché international ka tchum là on reba fanga mo ka de ma fait katama et srango tchubulu ni den wila kabijo e bomi e bijo ni den. Derani ibe to derani minemneni la. Tange nama wuli ki jo a senga sen kolo munu be sena olu kase ka barka soro kolo munu be sena olu kase ka former kolo munu be sena olu kase ka den poids supporter tange ni e de bolo be dengoro wallahi ni alache o debe kan namarai ay no to ya ay musorba ni chorba ni ngawla demana wuli do e be gini komina ko kana be nama be abse ka tamawa nama ben avec kalankewa il faut que ka wuli ka bene I beni abi son akila shawra ni ba fe ka ben I ba do be pardon ke obi balika ben mais demana wuli do abe gringa demne ama e mo mu bote mo mu dinga de ka do o demi na marake obi na man na marake aga haglia be doya mais ayan toy anga mone anga ta nange benim ke amu wuli kanjo anga mone de do ama do fila ni yorola ame barake kata au ban garantie monnaie là autre on y a denia autre jamana journal de beko au côté ban et tient be faranonka les pays les plus pauvres se trouvent dans la zone UMOA. Pourquoi au be hagilibala Ethiopie we have a world we have a children a hagilibala américain tu es donc doda
Faya Larzo, il y avait un artiste ivoirien qu'on appelait Enskofiz. Oui, Faya Larzo, il y a Dongil Beda. Éthiopie, tu es parmi les pays les plus pauvres. Mais Éthiopie fait partie des économies les plus dynamiques en Afrique. Éthiopie, Nitra, Éthiopie, aéroport la Ida ou Nebeto. Même en Europe, aéroport Nyonte, ou aéroport international, Nitra, Ida ou Nebeto. Les gens qui Ouattara, si Ouattara par là, allez-y, regardez en Éthiopie, Barambeka Kei. Ou Beka Baraka nous, Reka Waridi. Wari, tangue ni anga wari makan re sagoy. Anga wari beta marché là. Bi, la Guinée fleni. Le franc guinéen a plus de valeur aujourd'hui que le CFA. Bi, la Guinée beka bonyen. Odi a to beka fo asiminyana. Anyaba la uta fait français parce que wallahi neni alache. Ni français CFA bladongo le français ko nowani. Mais français nyabo de là. Donc au cas premier ministre Bola pour Elisabeth Borne, une monnaie unique, c'est un avantage certain pour le développement des échanges. En bon, Américain a monnaie, Russie a monnaie, Chinois a monnaie, Hindou a monnaie, Japonais a monnaie, Coréen a monnaie, Australien a monnaie, Canadien a monnaie. Il y a fallu coup beka ben, car monnaie qui est créée sur le échange que vous faites. Mais on benu a monnaie de l'eau. Ne m'a pas fait Brésil B. Argentine B, Paraguay B, Uruguay B, Pérou B, Afghanistan B, Pakistan B. Je n'ai même pas fini. Donc, nous avons des échanges qui ni fait ni Libye, ou des échanges qui ni Maroc, Tunisie, Algérie, Égypte, nous le benou comme monnaie de dos. Ou des échanges qui ni Djamana Noubé, ou Bakenabe. Ils font des échanges, le Maroc qui a sa propre monnaie, le dinar. Ils font la Tunisie, l'Égypte, l'Algérie. Nous nous benou comme monnaie. Mais est-ce que France a été échange qui est nous? Est-ce qu'il y a faut comme vous êtes des pays arabes en Afrique, ah oui, ben monnaie qui est créée? On n'a pas dit ça. Alors pourquoi au lieu de bas faut en yé, aucun franyonga? Est-ce que nous on n'a pas le droit de savoir ça nous-mêmes? Non mais franyonga, on a qu'à condition de là. Mais on te franyonga, aucun condition là. On te franyonga parce que à côté. Assimilio de fond. Qui peut aimer l'Afrique plus que les Africains eux-mêmes? Vous pouvez aimer le Mali plus que le Malien lui-même. Vous pouvez aimer la Côte d'Ivoire plus que les Ivoiriens eux-mêmes. Vous pouvez aimer le Burkina plus que les Burkinabés. Mais quel est votre problème? Amana Ourisako, c'est les Russes. Ça, c'est la Russie. Est-ce que... Poutine me fait me donner là. Poutine, il y a un gars qui est au Mali qui parle, il s'appelle Keïta. Poutine, ni Poutine, Poutine, il va regarder. Donne-moi passeport diplomatique russe, ma robodé là. Donne ma passeport diplomatique, parce que je vais être un citoyen russe. Mais, où mana wili ko russe benike, où mana wili ko russe ba donda, mena kuma kele foyer. Américains occidentaux beka ou ka président ou ka premier ministre à l'époque de Barack Obama où y bebla sous écoute ou tu beka ku belame ku beka téléphoner espionner. Ou voilà kalama dom na yo mu fo. Hollande Hollande tu es français président ya datu Merkel ya datu. Ou ye mu fo ou be ou datu. Mais ma nyina ofe. Oni ala chena to fona ko reçu de tout minena. Ko reçu de tout minena ou beka européen en américain ku ka téléphoner ou ka dirigeant ku ka téléphoner espionner. Oni ala che. Ou ye galon ta fona ka da reçu la ko des américains ka élection nyangami. Européens feneko ko de anglais ka Brexit ko de nyangami. C'est-à-dire tout ce qui est mauvais c'est la Russie. Ou peut ka temenisira be ka jamana ni mangoya mogoyi. Mais on te ka tout Russie non fait parce que Russie kumana. On te ka tout Russie non fait parce que Russie est fait faux. On be ka tout non fait parce que au cas ladria, au cas horonya, anu ka tien fond au drone do. Sur on te ka foi dengeli danga jamana shima fula. Donc ni aye amen fon ne do odi ato asimibe ka baraba doke. A bara comme ame sefa kuma la menda magala. Ndela ka kuma do foye. Mo risu ya yira Mali la. Ni Mali ba fe ka bosse fa kono Mali kana ke korotoli koye akana ke ni gringiri Mali ka hagilita ka barake kanye. Mais son Mali tunga attaque Centrafrique ou ni Centrafrique kuma la folo. Donc Centrafrique au lieu monnaie de créer monnaie virtuelle
monnaie numérique où yo créé Sango. Brexit, vous faites un cas siège Centrafrique. Donc, à Jatimine la Sissao. Centrafrique est gagnant ou Centrafrique n'est pas gagnant. Centrafrique, Maroc, c'est qu'à fin du monde là, Wari du monde là, Nat Nassau. Donc, ou ka monnaie Sangoni, ou ye sefa toile, ou be ka barado de Kemunga bo, français akili mako. Centrafrique bina bo sefa kono, kasoro ama bo sefa kono. Donc, ou bina sefa utiliser li, ka ye ka te ou ka jamana kono, sefa te duntouni Centrafrique, ou ba ye ka te ou bu concentrer ou ka monnaie avec les BRICS, ou bina baraka no de. Si c'est un assimi ou ya ira là, il se ka do BRICS là, mais anga ke don doni. 6 ans, monnaie, jamana, monnaie, on va faire qu'à ordre mondial mou créé, ou yé de ka focus désormais, sans nous que l'intissé ka wari est garanti ta. Ni lithium bibolo, ni gaz bibolo, ni pétrole bibolo, ni sano bibolo, ni diamant bibolo. Akaka ressources naturelles fait no bibolo, ika monnaie de la noé, ika monnaie seme ola. Ou be barka bani fanga bari do ika monnaie la. Ni sanu be valeur benadomina, pétrole valeur be yere, ika monnaie be valeur soro. Ni pétrole valeur benadomina, lithium be yere, ika monnaie be valeur soro. Donc avec gelia ki ka monnaie ka jigi ka fegeya. O ekele flana ni bina bosse fala kana do ni kana monnaie créé asimi. Monnaie mina ke sefa du koro, monnaie mina ke monnaie barkantan, ni yo ke malion bi kele, animisa bi mine, ki kan oke. Donc c'est ça, monnaie mina créé, avec un monnaie jate, un président Assimi Goïta, le colonel Assimi Goïta, avec un monnaie créé, monnaie mina ke sefa sans feu. Donc Mali wari na volontaire bina tokom dala, mais a wari bi ke sefa sans feu. Sefa norme munila, sefa norme sanu de la. En réalité, c'est pas normal français là. Parce que tant que ni français B, c'est pas problème là. Mais ni français B ka bedro, c'est pas valeur B. C'est pas valeur B ka benekatape. Moro donc ko ke tabe moro nyana ko prix ko marchandise te ka yele c'est pas de valeur B ka pe. Oui, dévaluation irane la buena ni hakilima. A buena hakilima. Donc, ni malibina ka monnaie créé ni fait flama fait akoto a hakilila. Mali ka warit na dlani sanu doro o de ato antika gri ka sanu ko kuma ke ni français nanye sanu ko kuma ke ni français bi na donc ko do ba ngono donc anga bara abeka ke ni anga fefe na banga dugukolo jukoro ni valeur bala ni nafa bala na betanye anga mone bina seme ko bekelingene la rusu yaira plus ika mone be seme fen chamala plus ika mone be barka soro abeke wari nafa mai. Oui, kili na monnaie bola dongo do alaka la tigela avec sefa sans fait. Ko sefa ba soro yo fudi oui galoy. Donc Mali be ka baraka no hakilnade. U bolo kalama o de ato u be ka foko sefa kan. Sefa kan o ya ko kuma ya mago dengelete sefa la. Parce que bi na fola kanga bo sefa la. Ka fo sanga commerçant do be milliard kelembo kono milliard kelene bo o ka compte kono bangi dollar. On bola sefa la o ka milliard kele o kela million keme duré. On est à la tienne au commerçant, on sait qu'à Assimi fait toujours des artistes. Maintenant, il faut la milliard quel n'est pas qu'à compter qu'on a. On bola sefa là, au milliard quel est à quel milliard ça va à compter qu'on a. Faut qu'à au commerçant de la Borola, qu'à tout d'Inda Borola. Non, mais Assimi trop de faut, Assimi trop de faut. Barabo Hérode là, on met qu'à barakano, corto le côté, moro corto là, n'y qui dans le foyer. N'y qui dans le foyer. Ma fogo qui dans le bec, n'y a pas de. Mais ni sira muira ala kama akela ewa amakai ala makalo gelinta wage terate uda premier mi kidal amakeni kele amakeni marfakani amakeni bomye amakeni bengani akela ni hakili sigbarade atara ako keta ko konondo na dongo do kanga uda premier mi aina ninga uda premier polo wage ya ka premier mi ako keta nika premier mi amakeni kele yo anya keni hakili de ame bibi mina hakili de be barake faneni banente foid la munu bola ayu toy o tantam bolante mo jabi on tay hakili de ame boni frefe ka fo awe akachan alaboro tiens be ka kono merci à toi Youb Traoré fenelo
On te mɔgɔ nene o temps t'an bolo jamana nafa ka bon anw ma ni kiti ka mɔgɔ ta tɔgɔ ma ka kɛ fanden ni banini n ka denmisɛnnin dɔ ye n wele bi a ko Keita a ko dɔ tun ko ko u bɛna dossier dɔ d'i ma k'i ka jigin rasta kan n ko ne awɔ n ko a ko mais Keita ma se ka kuma la ko ne ye nin ɲɛnabɔ ka ban n y'a yira aw la n ko anw ka Keita wa ale tɛ mɔgɔ kɛlɛ la anw ka Keita wa ka mɔgɔ ta i tɔgɔ ma ka o nɔ o temps t'a bolo ani minnu bɛ ɲɔgɔn na o ye politiciens de n'u ye mun fɔ a b'a lajɛ ni tiɲɛ b'a kɔnɔ a bɛ tɛmɛ ni tiɲɛ t'a kɔnɔ a b'o jaabi anw ka Keita o temps t'a bolo mɔgɔ kɛlɛ temps t'ale bolo a ko Keita ne ko merci ye n ka kɛlɛ kɛ bon nin bɛɛ de ala ni ci anw ta ye o de ye o anw bɛna bɔ ni daluya de ka kuma n'a ye mais a ma ban dɛ Faransi ka premier ministre a y'o fɔ mais mun de nana kɛ tuguni ni sisan la ministre française des affaires étrangères ma premier ministre ka kuma fɔ un ministre des affaires étrangères ka kuma labɛn a bɛɛ français kelen de dɛ la ministre française des affaires étrangères Catherine Colonna a exhorté samedi la population ivoirienne à ne pas se laisser manipuler par la propagande russe qui nourrit un sentiment anti-français en Afrique. Oh, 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 oh. Mali. Ah, Mali a dit ça. Bon, il paye Mali ka siranya de. Mali. Propagande oh. Au lieu de 100 kemenani aniko ou yo ke démocratie là. 100 kemenani aniko plus de 400 ans de démocratie, la France. Aya sebe, 400 ans de démocratie. 400 ans de démocratie. Bi, Jamana Mouirema bo ayer la foro. Après 60 ans de soi-disant indépendance, nous, Jamana Toko Mali. Au Mali de Bougodo, Jamana me 100 keme, nanika démocratie là. Donc le Mali, qui n'a même pas l'intégralité de sa ce que je peux appeler démocratie ou indépendance, ce pays qui à peine indépendant en 1960, ce pays qui n'a que à peine 60 ans de soi-disant indépendance qui n'est pas vrai, face à un pays qui a plus de 400 ans d'indépendance, la France panique. La France crie aux abois. Observe Fabien Tchoudi. Daoudé. Je vais parler à mes chéris. Je vais parler à mes chéris. Aye furu barka ñini balmamuso ay furu barka ñini billahi nay furu barka ñini abaye adewna am ciow defo ka tiane anga mamsanu ka tianga kelemsanu ka tia akano laje toujours ni be furu kono ini tie o relation tetonio ini tie ka relation be furu kono ini tie ani ideu o relation be furu kono ere ni dun o relation be furu kono ere ni ala o relation be furu kono donc ni ka furu ni ya mine ni ala ka sirai ka chena kungoto nyona mafo ka cheto ka de kan sadi ka chena ka kuma chama na ka plainte tout mais ka ke chukubela ki ka furu dlanga nye ki tlo chi kuma nangolo munu be fo réseau ka ki tlo chi kuma nangolo munu be fo bolongono ki tlo chi auka barokono imuso nyombe kuma langolo midi da tekene la ateke la evita da bokola comme imake foyi ayaka furu bato wallahi na yaka furu bato billahi na yaka furu bato abaye adeuna mo chama dabal bana Keita ebe neni fin soube mais tu ne tombes jamais dans la boue. Moi c'est l'éducation. Je n'ai pas le temps pour ça. Mali chargé ka bonne kungolo la ko ka fogo me ka ta perdu là uko shibane neni la ala bene ka keleke o mogo ni bagala mogo ma ka tigi neni ka bruja ka do somogo la billahi ni sebi aka chogo bela ininga na mine aka chogo bela kana ta da bogola parce que ni dala bogola meleke mina jo ikuna folo ibi yere nyini nga munde e soro o don ibe kule ala atonga kule munu bala ka dabla ala ba fi kuma la mer mogo ila di ya la mer ne kongo kanu bonye yoke imoke eta banao ani prena ki kan fora ya utini kuma mekenema parce que il y a une limite qu'on peut pas franchir odi atoni mogo be neni na mafa yo toy me fengele nyina fa mogo be neni juruke aya ka chuko bela ku laban chuko fle
ou be laban chogo mina, ou be sa chogo mina, ou be ta bogo la chogo mina, ayo ladje. Natla lola. Fem me yira la kaburu kono, ala kam bekisi, kam benye tangoma. Ode atone tu jabio. Parce que masabe moumina neka keleke, mimbe juane, donne ou jabi, ne bu encourage, ne bu toy. Ka kaburu, ne bu sarake kaburu de. Kaburu bunye. Mou sarake kabure, kaburu bunye. Kaburu bina fem daw ka bella ou ka jugu ne ka jabili. Donne be jabili kamuna. Ah, keta era be ngoe. Tam tantene boulot. Donc, au cours, en visite à Abidjan vendredi et samedi, Catherine Colonna a été interpellée sur les mesures prises par la France pour lutter contre la désinformation. Donc, on le fait, Rousseau devait qu'à endophilie là. Rousseau devait qu'à en manipuler. Rousseau devait qu'à galonter. On y a la tchè. Rousseau dominé qu'à téléphone numéro 2. Ma foi, nous la internet. On y a la tchè. Moi, nous menons donc. On dit là qu'à n'est Rousseau de Rekmana. Ni Rousseau ka information be di oma i kuma chogo ba yira ki be ka baraka Rousseau ye mais en tay mune mu fola ambo d'État anya ye miye ambo d'État ne te Rousseau ka kelela ne be Mali ka kele de la ni Rousseau ni Mali de bena ko keleke muna me olu janfa mom nana ka fara on ka jugu kele aba fa ko Rousseau ka propagande be John etala marfa ala ou bien fait un black mala comment négatina mouneke la folo mouneke la Centrafrique Hollande mouneke Hollande tala marfa mounou mine la terroriste la ou yo terroriste mounou fera marfa mounou tala ka Centrafrique fera ou yo marfa d'état alors que Nations Unies ko marfa ou marfa nam de la terroriste ko ka marfa tien mais France bi ban France ta marfa ou tien ou maran babolo avec là ko marfa de bon Mali de Foucault, la France entretient, renseigne et équipe les terroristes. Marfa Moumbe Mineoula. France Vitla, ko o Marfa Kene Tatouni ka dit terrorisme quand kene. Ou yo Marfa Colon, terrorisme Mineoula, ou Marfa o de Tala, ka dit Centrafrique ma. Reçu ko la, nautise ka Marfa Numandouma, nautise ka Marfa Koradouma, Marfa Moumbe la terroriste, faut que tu ou tout utiliser. Marfa Moumbe Tala ka Centrafrique au Fara. Djougou Bolo, ou Marfa Kilin Kota Koko di force armée Farkama, force armée centrafricaine, obsèque à Kachugodi. Oh, ministre de Bidjoya, co-propagande. Co-propagande. John E. Galontika Dronikola Mala Moura. John Oko Komeka Baramoroma Franci. John E. Ikodo Manila en plein vol, comme Shogel l'a dit. John E. empoignardé, comme l'a dit Abdoulaye. C'est la France qui nous a trahis. John Mega Angawar Chouessou en Italie. C'est la France. Sonaka Foko, la propagande russe, désinformation. Mali et Mounini Mouno Banama. Maliko Angata Sigidien Bengena. Mais Boninga Daluye. Mais au lieu de parler de propagande, de désinformation de la Russie, il faut aller t'asseoir le Mali. Il faut laver ton nom. Faut dire ton nyafo. Autant que ni Francima Sigini Mali, quand ni Kumake. Faut que tu meleke France ni Mali Tissegadia. Ou bien France Bebo publiquement devant le monde entier présenter ses excuses. Sinon, plus de relations diplomatiques, plus de relations de défense. La seule relation qui va rester sur les trois, relations commerciales à Bana. La Russie fait ceci, la Russie fait cela, la Russie rentre ici, la Russie sort là-bas. Mais à Folako, aoué Tchenikala, Benganikala, Ani Teresu Benyongolo. Pourquoi phobie, au Desla Kassigi Gokmake? Mouna, donc, si ça se produit, c'est parce qu'il y a des forces à l'œuvre qui vous racontent des sornettes. Regardez-moi une irresponsable malhonnête, celle-là même qui a la trop folie rétiment. Il n'y a pas de sornettes ici. Anga Sefa, la première ministre de France dans son argumentaire à rapport que la réforme du CFA, selon elle, limite l'emprise de la France. Mouna Francis Dabanga CFA. Rousseau Dabanga Warkola. Montrez-moi un seul pays au monde, Rousseau Dabemunga Mwanekola. Montrez-moi un seul pays au monde, anglais ou américain, chinois ou Daboluka Warkola. Mais pourquoi c'est vous qui refusez de nous donner notre indépendance monétaire? Pourquoi c'est vous qui refusez de nous laisser nous... Alors, la faute revient à qui? C'est la France? C'est la Russie qui dit ça? Non.
Donc je ne suis pas moi-même mûr. Ça dit, Ivoirien rebe ni ni ngali sukuke ou be Ivoirien neni ku doya alou yere nyeta la ko ministre ka diabi kono. Elle vient d'insulter toute une nation. Elle vient de dire aux Ivoiriens, vous êtes bêtes, vous ne connaissez rien. C'est nous qui devons vous dire la vérité. Si la vérité vient de la Russie, c'est que vous l'acceptez, c'est que vous êtes bêtes. Parce que vous n'êtes pas capable de réfléchir par vous-même. Ayo de fois, aya Ivoirien là, ko outse ka mirina ore, ni onta te fouille. Donc en Côte d'Ivoire, il n'y a pas quelqu'un qui est capable de réfléchir sans que ce ne soit pas la Russie. Donc en Côte d'Ivoire, si la France fait mal, ils vont donc à fois, oui, bravo à la France. Franchement, bravo à la France. Franchement, bravo à la France. Franchement, bravo à la France. Donc s'il y a un Ivoirien qui sort pour dire on n'est pas d'accord avec ce que fait la France, donc l'Ivoirien il est manipulé par la Russie. Voilà l'argumentaire, voilà le narratif de la France. Ça fait pitié, c'est regrettable. Ça fait vraiment pitié pour un pays qui a fait plus de 400 ans de démocratie, 400 ans d'indépendance. Ça fait honte, ça fait honte, ça fait honte. Demain est un autre jour. Prions pour le Maroc. On garde le contact. Demain, Sini, à 21 h, on va parler de Cheikh Tiamia et d'Aran, Inch'Allah. On va vous donner beaucoup d'informations. Après le direct, mais demain, vous aurez toutes les réponses que vous voulez. On garde le contact et à très bientôt.